bɛ yen nɔ quoi. An bɛ kanubagaw bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ to k'an lajɛ Seri Fila Jabara bɛ se k'a fɔ ka Jɛmukan Mandi lajɛ ni ça s'exprime u y'a fɔ ka kuma di aw ma aw ka hakilinataw fɔ gɛlɛya min bɛ aw kan n'an bɛ dakun ta ka nɛgɛjuru sira labila aw bɛ weleliw kɛ ka hakilinataw di an ka bi Jɛmukan dakun bɛ tali kɛ min kan o de ye an y'a ye k'a fɔ nin waati laban ninnu na kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa caman bɛ yen nɔ olu kelen don ka ba don sanfɛ kalan de la ni an b'a fɔ enseignement professionnel ani ale ni enseignement général sanfɛ kalan ani baaradege kalan a fila bɛɛ kan ka kɛ sababu ye ka maaw kan ka ɲɛdɔnni k'a la mais an b'a ye k'a fɔ an bɛ wagati min na ko sisan tɔ sanfɛ kalan ale de donnen don ba la ka tɛmɛ baaradege kalan kan n'o ye professionnel an b'a ye k'a fɔ hali caman bɛ yen sifinnakaw n'u orientera ka taa professionnel ninnu na u bɛ frustré maaw b'a yira k'a fɔ i tɛ dɔɔnin kɛ i tɛ kalan kɛ o de la i bilala ka taa o la fo o de la kɛ sababu ye caman bɛ a baw ma ka taa général de la ni o ye kalan bɛɛ matière bɛɛ bɛ kalan yɔrɔ min na i bɛ a kalan kɛ san caman ka tila n'i ka diplôme i tɛ baara sɔrɔ professionnel de la n'i ye i ka baaradege kalan kɛ hali i bɛ se ka n'i y'a daminɛ i bɛ se ka to ka baaraw dege en même temps i bɛ i ka kalan na o n'a ɲɔgɔnna caman an ka bi Jɛmukan dakun bɛna boli o de kan sɔɔni n'an bɛ nɛgɛjuru sira labila fana bɛ weleliw kɛ ka hakilinataw di Jɛmukan dakun kan ni ɲininkali bɛ minnu fana bolo ka kɛ n'an bɛ se ka minnu jaabi baasi fosi t'a la an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen bisimila o hukumu kɔnɔna na maa min b'an bolo n'an ale bɛna jɛ ka masala Jɛmukan dakun kan ale de ye monsieur Fayi Sisoko kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni sociologue don expert don ni bɛɛ b'a dɔn o domaine hukumu kɔnɔna na i ni ɲantuma monsieur Sisoko an b'i fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la i bɛna walawalali min kɛ walasa kanubagaw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ an ka Jɛmukan dakun na i bɛ se k'a fɔ kanubagaw ni filɛlikɛlaw dakuruɲɛ kelen monsieur Fayi yɛrɛ ye jɔn ye yanni an bɛ don Jɛmukan kɔnɔ. Merci beaucoup, madame Kaufo, car la loi de la Fo. Donc, il y a fait sociologie, mais expert dans le domaine là, le domaine qu'on a vu, oui, Adamadéus, Tarabolo, nous, si tu veux, ou Kahadamadina, Tarabolo, Hadamania, il y a Matou. Donc, on a eu le calancanama pour la sociologie. Donc, on expérimente le domaine là, mais avec un woré. Donc, on s'est dans la sociologie. C'est bien. Afam Habifou. Et en cas d'accueil, enseignement professionnel et enseignement général, d'accueil que vous savez voilà, je me dis que vous savez femme tourne. Madame qu'il faut que la Djibril Fonafo, Tanga Djamka, je follow, donc il y a un koso, mais Haki, oui, un autre no Haki, la femme à la novembre. Car faut faire ni travail flyé, enseignement général, enseignement professionnel. Donc, comme on l'a dit tantôt, en résumé, quoi, je vais résumer. Donc, l'enseignement général est un modèle éducatif axé sur la théorie et la réflexion intellectuelle, généralement orienté vers les études supérieures, telles que les sciences sociales, les sciences exactes, politiques, juridiques et économiques. Donc, l'objectif final est de pouvoir produire les magistrats, les économistes, les administrateurs civils. Donc, en revanche, l'enseignement professionnel est aussi un modèle qui est axé sur l'apprentissage pratique, technique et opérationnel. Donc, ce modèle est en cohérence immédiatement avec le besoin du marché du travail. Donc, oui, d'accord, madame Dron, qu'il faut enseignement général. Oui, calambolo ni nous bétalique à donner ni à tina fo l'inquiétant 600. Donc, on te pratiqué, mais théoriquement, ni l'inquiétant, ni flani, quel pour la kelenka, au bout de fladi, mais qu'à ce quel tibulo flatibulo. Donc, maintenant, on est théorie et la réflexion intellectuelle. Donc, on est calamé, nous, les hakil la calamé, mais avec d'ailleurs, il y a sans fait calansobola. Donc, au lieu de la banque féminin, on est jamana ka awa chake d'abord. Donc, ani jamana ka awa mabau.
maa kalan don minnu bɛ jamana baaraw kɛ n'a bɛ fɔ ma n'olu ye magistrat ye n'olu ye awa sɔrɔ busobagaw ye ani mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ n'olu ye hadamadenya awa kan ka basigi cogo min na ani jamana ni jamana olu ye kalanjanw ye donc a laɲini ye dɔrɔn o laɲini ye ka kalan janba kɛ ka sɔrɔ ka na baara kɛ jamana awa baara cogo kan a bɛ taa sanfɛ cogo min na n'a b'a fɔ administration publique donc enseignement filanan ye o de ye enseignement ye o ye dɔnni min ye ni i bɛ a kalan daminɛ sisan o tuma na i b'a baara fana daminɛ sisan n'i y'a daminɛ sisan nɔ o tuma na i b'i ladege a la n'i ladegera a la i b'o o hakilina ta k'o sen ta ka sɔrɔ k'o labaara k'a sɔrɔ i bɛ kalan na o modèle de fana i b'a tɔ jamana dɔw bɛ yen nɔ komi an da bɛna s'o ma o modèle in fana b'a tɔ awa jamana minnu bɛ yen nɔ n'u mako b'u la ca fanfɛla la jamanadenw ka jamana ka yiriwa tan fɛ ani sigidaw ka yiriwa tan fɛ donc duguma enseignement professionnel o de b'a to jamana bɛ awa mouvement kɛ o de b'a to jamanadenw u ka sɔrɔ fɛnw ani u ka ɲini fɛnw u bɛ se k'a lasɔrɔ ka sɔrɔ a ma kɛ caba ye n bɛ fɛ ka mun fɔ dɔrɔn olu de b'a to fɛn dɔw bɛ yen nɔ an b'olu bila an fɛ k'u don an fɛ i b'a fɔ production locale consommation locale mais n'u ma ca jamana o jamana kɔnɔ i yɛrɛ b'a ye k'a fɔ o fɛn caman de b'o kɔfɛ ka na donc au lieu que a ka jamanadenw nafa mais a bɛ jamanadenw appauvrir ka tɛmɛ a fɛ ka taa u fa parce que fɛn o fɛn ne mago jɔra la e b'o san ka bɔ kɔfɛla la fɛn o fɛn ne c'est comme n'an bɛ ka wari de ta ka taa di kɔfɛla mɔgɔw ma donc olu ka denmisɛnnin minnu bɛ baara kɛ an bɛ ka taa o wari de cɛ an ka wari de cɛ ka taa d'olu ma parce que an mago b'olu ka fɛn na donc an bɛ ka to o fɛn minnu san yen fɛ ka na ni a tun bɛ dilan an yɛrɛ fɛ yan nɔ donc an ka wari bɛ basigi a b'a fɔ ne ma la stabilité économique mais tant que jamana o jamana ni i ka fɛn santa ka can ka bɔ kɔfɛ a ka ca ala fɛ e ka jamana ka nafolo a caman bɛ taa jamana kɔfɛ donc o de kama ca kalansow a nafa ka bon non seulement en termes de chômage baara sɔrɔ sira fɛ mais aussi en termes de consommation locale donc hadamadenw mago bɛ jɔ fɛn o fɛn na ni a caman bɔra kɔfɛ gɛlɛya don mais ni ne wulila sa yanni yan cɛ n bɛ se ka taa nakɔ dɔ la n bɛ se ka taa n ka fɛn san donc n tatɔ n bɛna transport min n bɛ contribuer n bɛ dɔ dahirimɛ d'a ma donc denmisɛnninw bɛ baara kɛ o tuma na n bɛ fɛn jɛlen yɛrɛ sɔrɔ k'a dun fɛn o fɛn bɛ bɔ kɔfɛ a bɛɛ jɛlen tɛ o an t'a bila yɔrɔ dɔn voilà. I ka kuma kɔnɔ sisan nɔ i ka kuma sera kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka yɔrɔ caman bɛ yen nɔ surtout an kɛrɛfɛ jamana ninnu olu b'u basé o kan mun de la an fana tɛ se ka an basé professionnel kalan kan i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na walasa an bɛ taa fɛnw ta yɔrɔw la o ɲɔgɔnna ka kɛ an fana fɛ yen mun de la an ma se ka o hakilina sɔrɔ. Très bien madame ne hakili la u bɛ fɛn dɔ fɔ u b'a fɔ ko volonté politique ani option vision politique parce que jamana tɛ se ka taa tant que jamana ɲɛmaaya so n'o ma taasira dɔ di o de ye leadership ye madame i b'a dɔn min ye anw ka ko yɛrɛ tɔ kɔfɛ kosɛbɛ anw colonisera mɔgɔ minnu fɛ n'o ye faransi yanfan ye donc olu tagalen kɔfɛ an tora olu ka taabolo caman de kan hali u ka système d'enseignement an b'o de kan olu ka système universitaire an b'o de kan n'i y'a lajɛ u ka curriculaire bɛ cogo o cogo anw ta b'o cogo la bon n'i y'a jateminɛ o ye fɛn ye fɛn min ni an man kan ka to olu ka taabolo kan parce que an ka taabolo tɛ kelen ye donc an bɛna s'o ma olu bɛ niveau dɔ de la bi ne b'a fɔ les pays développés donc anw dun bɛ hakɛ wɛrɛ la donc an ka taabolo man ka kelen ye maa fila dɔw ka jan dɔw ka surun n'i ko k'aw ka tɔgɔma ɲɔgɔn fɛ jagoya don n'aw sera yɔrɔ dɔ la ni aw kan ka bɔ yirisun dɔ kɔrɔ maa jan ale b'i biri maa surun a bɛ tɛmɛ dɔrɔn kelen donc o de ka an man kan k'an kɛɲɛ français la français on a hérité de comment on appelle le système d'enseignement mais ni wagati dɔw tun sera an kun kan k'u to ka b'u la c'est-à-dire ce que je veux dire c'est vrai an ka kan ma développer kosɛbɛ ne bɔnnen na pour an ka se ka fɛn bɛɛ k'a la ka ordinateur ka i n'a fɔ ka ordinateur baara kɛ ni bamanankan na an ma s'o ma
mais quand même depuis fort longtemps nous bara nous ko ngadam mais akila anada yara la abesonga nyesho inshallah sinon amana na tout temps ka fo ambe tugula moko parce que ambe nous te fankelen fait et il s'appelle le pays développé et nous appelons le pays en voie de développement. Très bien. Et quelqu'un là, il veut que je me fasse une et carrément là, dans Faramonde, enseignement général, enseignement et professionnel, nous carrément là, follow en 600. Il se ka juma fanyana adam fara hukum konana ani fele ni comparer là yalma juma me se ka juma pesi. Madame, vos questions c'est pertinente. En même temps, il y a des commentaires ça dit enseignement professionnel. Au la façon de on a jamana on be chugo nabi katebe sans fait kalansoka. Et madame Niala dit samosa comme évaluation de cas ko élément. Mais nous faisons maintenant samosa et pas sur kata malla nan dafa jamana do beyino on be femiye doctorate femiye économiste yu soro bo so bawo femiye magistrat wi donc on be samosa on be bo anga école sola o ka tan kusube wala ni déterminé tribunal la mo jël baraki donc ni déterminé tribunal jël mali kono aka tan kusube comptable là, les inspecteurs finance, ministère de la comptable des femmes du comptable du on va donner par rapport à la production. Donc, vous avez un produit, ça nous à l'université là, au cas que ce soit, kateme, mauka mamu na mise kulu de barala. Hal na sur samosa, de ta retraite là, mais ta retraite là, au cas d'or, qu'il faut nimbora. Sans faire qu'un seul année, n'a qu'un cadeau, barala. On dit comme un coup, chômage gacha, mais les chômeurs diplômés, les chômages, le diplôme de chômeurs, on est gacha ni bien fait baby. Donc, bon, en termes de comparaison, on est déterminé. On attend parce qu'à quand souvent, il faut faire de bons exemples, il faut expliquer des bons exemples. Nous connaissons des exemples de notre mais celle-là, on attend Asie Jamanouka, en Europe Jamanouka. Asie jamana la ne déterminé Asie olu fanga blala anye world la sabula olu fanga di chakran so de kan ko sobe la sunama mena exemple do di ma wala hal ne déterminé ka fo Europe mon plein a jamana tamande no minte français am se ka fo français al salé de enseignement général ka mais à cela ka développement bas de keflo donc jamani il a dit enseignement bama aka ala fe iga chômage iga taux de chômage de yele mais jamana ni il a dit professionnellement aka ala fe chômage au do yibolo don au do mais il faut Allemagne Suisse il faut Pays-Bas nous l'a dit au cas système d'enseignement Dieu de boulot fait nous. Par exemple, l'Itara Suisse, ani Pays-Bas, ani Allemagne, Dieu de boulot fait nous. Dieu du système dual. C'est-à-dire, il y a calanque, en même temps, il y a formation fanatique. École entrepreneuriat. École entrepreneuriat. Au de boulot fait nous. Donc, bien déterminé, non menacer ça pour annoncer au rôle familial, mais fait qu'à classification bloquée sur le plan mondial, selon le niveau de développement de chaque pays. Pour que un recran là-dedans, parce que moi j'ai une question posée, parce qu'on a donc qu'à faux, un recran du pays, un recran à quoi niveau de revenu, en tant qu'enfant de du même niveau là, de nous déterminer. Ambe duru ka comparaison que pour que enne ana se gayi comment est malin ya on a erreur du ngondana donc misalan ton de bien il faut aussi organisation de coopération et de développement donc autant o je ko de avec kimenu ke jamana ko soro jamana ko pauvreté fanta do romuna mun ko soro yelendo
Donc on va donner de l'eau. Il y a aussi ça, il y a classification que, par exemple, les pays développés, il y a folie. Il y a les pays développés, il y a folie. Donc les pays développés, il y a qui il ça le humain. Enseignement général, ou bien enseignement professionnel. Flana, les pays sous-développés, jamana ni olu monsieur Kanawara. Bon, sabana jamana mu lié en voie de développement. Jamana de nous va former le pays rentier. Jamana de former nous va former le pays émergent. Dans là pour que y en a ces cas de le pays développé. Au lieu de il faut France boula, États-Unis boula, Grande-Bretagne boula. Donc Italie nous déboula. Donc nous jatena uluka économie. Amba fondement ko l'industrialisation, forte industrialisation, forte économie stable. Donc au lieu de pays développés, ça veut dire belle ou fait nous de production que et tomate de Sénégal mais mon était tomate l'ortima blanca là ben il fait non banamba comment on appelle banamba jardin nous mais ce n'est pas organisé ni transoumoura la fajiri d'affaires et la tellement fait ni somara ni clé guanaka sur fait ça il passe sur la baie bonende cela veut dire ça c'est oui industrie tant fait en quoi donc Italie par exemple Italie donc au cas d'entrer famba bien non ça dit ce sont des fermiers donc les tomates produits fouca de matin on va dire non katlaka à faire un moyen non donc au lieu fondement les pays fortement industrialisés donc les pays développés dans la flanana ça remet il faut pour que comment là-bas on a donc donc les pays sous-développés où les vraiment où la pauvreté est très élevée en tout cas donc ça va là oui pays en voie de développement ça ce sont des pays qui sont sur la voie de transition vers l'industrialisation donc nous Mali boula Burkina boula Côte d'Ivoire boula donc n'y a déterminé donc ni on machine de industrialisation donc madame on a travaillé dans la quai enseignement professionnel donc pour finir il y a déterminé pays émergents nous faisons bien il y a Chine, Inde, Turquie Indonésie on les appelle les pays émergents donc ils ne sont pas des pays industrialisés à 100%, mais ils ont une industrialisation rapide, croissance économique rapide. Donc ce qui fait qu'il y a des Chine, Chine, ni américain, ni fond de l'Union à Chine, et maïe kafo en référendum. En moto, Chine akacha. On a donc Chine akacha. On a fait de akacha. De croissance rapide. On fait une guerre fait. Qu'on n'a pas qu'à canabla en fait. Donc le fait qu'à il y a ce qu'on appelle le pays rentier. Le pays rentier, oui, ce sont des pays dont leur économie est basée sur le gaz et le pétrole. Misalla, Arabie Saoudite, Koweït, Qatar, par exemple. Nous, il faut nous les pays rentiers. Mais c'est très dangereux. Ni ICA économie, n'a basé de fin de camp, fin de dos, banta de fanado. Il faut faire très attention. Cela veut dire que ces pays-là, nous dans la main ça veut dire s'orienter vers l'industrialisation. Donc, vous voyez, nous sommes le gaz ou pétrole, ou comment vous de que l'industrie développée au fait. Il faut le pays entier. Donc, revenons sur notre pays. On est à intéresser. Donc, le Mali, maintenant, qui est un pays en voie de développement, on va nous voir ça domine. On est enseignement professionnel. Kada Mouka, potentiellement va faire. Et on a une majorité, la jeunesse représente la majorité. Donc, c'est nous va faire. Jamana qu'on a population bé donc ça n'est pas tena bé donc fanga bulo c'est la baraka à Flana on a comment un secteur informel très fort aujourd'hui ça dit
cakɛdaw bɛ yen nɔ yiri baara sɔrɔ sirabaw bɛ yen nɔ jamana yɛrɛ ma se ka olu yɛrɛ labɛn fɔlɔ k'u canaliser u b'a fɔ ma secteur informel c'est-à-dire minnu bɛ ca kɛ u yɛrɛ ye k'a sɔrɔ dɔw yɛrɛ u tɛ impôt sara u tɛ foyi sara tout ça là o de ka kan k'a tɔ ni ye école professionnelle dayɛlɛn sa k'o caya jamana ka se ka na sariya dɔ sigi pour canaliser les secteurs informels i b'a ye sisan le secteur informel la olu bɛ se ka min don jamana kɔnɔ par an la a ka ca ni 100 milliards le secteur informel mais c'est pas un secteur qui est bien cadré donc maintenant au secteur informel minnu bɛ yen nɔ olu a caman bɛ minnu la par exemple OPH ninnu na donc olu ye secteur ye n'a ma cadré il faut les cadrer. On a le moyen de construire les écoles minières. Bon, d'ailleurs, je voudrais voilà, mais bon, on peut pas conclure. Ma forum parce que ayi à destination mi ko dona. Nyame aka discours qu'on a quoi avec na lycée Mwani Kojo. Ayo fenta. Mais vraiment ba féliciter ni ala que domo ko nyente ke dama. Ba fu président félicitations. Mais des propositions de Fonakai. Au présent, comment on peut na jamana be yoromna ika ibara mindamne akanga fo mais flama net me fait ga flama min fera ka chien ouais parce que très bien c'est que chien kala ala damna avec le lycée peut-être qu'avec ta don flama menine ba anyina fait ni lycée Mwani woro jora mais na be chien ouais na be na chien ouais hakilata kalanta fanfe aka doubler quoi ni Mwani woro do aka ke binani o biduru ani fly o biduru ni fly a ko fana bela jelen ke école professionnelle ni abina sabana minta ba fana a ko fana doublé ko ke enseignement technique les établissements techniques ça va de deux l'enseignement technique et l'enseignement comment on appelle l'enseignement général donc professionnel voilà professionnel général donc maintenant me fait dans mon forum là lycée nous lycée général on ka job mais pour le moment là mais on be trop menabi pour qu'on ait que somaji que l'on fait il nous faut des écoles professionnelles il nous faut des établissements techniques donc on a au de kan ka ke an ka tabolo bi sabla président Yadamle les secteurs miniers, les potentialités minières qu'on a aujourd'hui, même ça va qu'on paye 5 ans. Donc, l'école minière qu'on a, mais puis, à quand l'école professionnelle de façon privée, n'importe comment. L'école professionnelle de Okadjo, qui appartient à l'État, c'est-à-dire les établissements professionnels de l'État. État hakina bara konnana misalla une école minière donc au kanga ke jamana ka chakedade jamana yere de kanga o kolosi ka demso kala wala mu me kala wala sadira de trop de forola l'oulet de trop de forola ça donne tout à fait en Afrique du Sud en France mais ça moque en mais ça nous qualité non école professionnelle qui est sur le comment on appelle le mine mais que la ora ka fo ni kalan ni donc fla karana ou bien kalo fla karana classe kono wa kalo sama na watu yoro sono terrain ka ko sebe donc abla ka sa donc abla ka lulu donc abla ka donc c'est ça qu'on appelle allemand grand mode que mais ça le Japon franc allez ga lycée généralement ça à lycée professionnellement ça à lycée mangata ou lycée technique ou c'est pourquoi les gens ko la donia technique fana mo effectivement lycée technique une technologie de votre fait lycée technique là Japon me fait beaucoup là misal là Japon beniga atudo Japon anya moto fofo mu ndo yano lo yama sanwo le japonais le japonais donc meda o moteur mu ndeno halitra na ko dan on a checké dans les jardiniers là. Bon, si ça les motos chinois ou fana donna là, les moteurs, mais dis c'est ma moteur nous. Pompier nous, avec le Japon de taille. Donc Japon, il y a où ça de mine, oui technologie dit. Donc on est comment, oui c'est technique qu'on fait au fil. Donc on est que qu'on fait quoi.
kun fɛ ko tɛ ni i ka jamana bɛ taabolo min fɛ i b'o éducation de d'a ma c'est-à-dire ce qu'on appelle l'adaptation des politiques éducatives, c'est-à-dire aux potentialités réelles du pays ani la vision du pays k'a fɔ dɔrɔn jamana dɔ filɛ nin ye n bɛ nin kɛ tan n bɛ lycée jɔ n bɛ non e ka sɔrɔ bɔlen ka si yɔrɔ min na dɛ i n'a fɔ misali la anw fɛ yen madame là c'est très important ce que je veux dire misali la anw fɛ dugukolo ye fan bɛɛ san bɛ na hali ni san mana ji dalen bɛ fan bɛɛ n'est-ce pas madame n'i y'a jateminɛ anw kan ka mun don ba la cikɛ ani sɛnɛ cikɛ ani sɛnɛ madame n'a y'o don ba la anw fana kan ka n'an fɛnw dɔ labɔ ka t'o fili ka t'o feere kɛnɛma an ka bagan mara o fitini dɔw bɛ taa feere Côte d'Ivoire dɔw bɛ taa feere Sénégal mais maintenant o ka dɔgɔ o i yɛrɛ y'a ye min kɛra kosa in na an bɛ jamana ɲɛmɔgɔw fɛ kosa in na o ye décision dɔ ta n t'a dɔn bon c'est pour que ka comparaison kɛ dɔrɔn quoi i y'a jateminɛ k'a fɔ ko an ka jamana fan caman bɛ yen nɔ o ye k'an yɛrɛ ka baganw ma taa dumuni kɛ yɔrɔ dɛ mɔgɔ wɛrɛ ka baganw de bɛna dumuni kɛ yɔrɔ la n'a hakili la i kan k'o yɔrɔ faamuya teliya kosɔn o de kama jamana kɔnɔna na ni hakilina dɔw tara kuma dɔ la i b'a ye k'a fɔ a bɛ hakilina wɛrɛ bi labɔ kɛnɛma quoi mais ni mɔgɔ caman min t'a dɔn k'a fɔ ko ja an ka dugukolo bɛ kan ka kɛ ka maa wɛrɛ ka baganw balo mais kosa in na depuis jamana ɲɛmɔgɔ ye hakilina dɔ ta an dafɛ jamana di ɲɔgɔn cɛ bagan caman sara dɛ donc o bagan ninnu bɛna o dumuni kɛ yɔrɔ la mais munna yɛrɛ tɛ baganw labɛn olu ka taa dumuni kɛ yɔrɔ la cela veut dire que c'est un manque à gagner madame donc cela veut dire que la gouvernance là u b'a fɔ cogo min na c'est une vision il faut avoir une vision voilà. Yani an ka nɛgɛjuru sira bila kanubagaw ye an bɛ nin ɲininkali kɛ mun de la fana an b'a ye k'a fɔ ekɔlisow la ni i n'a fɔ ni parents d'élèves yɛrɛ taara ekɔliso la sisan nɔ ka taa den ka situation dɔn ekɔliso ɲɛmɔgɔw olu yɛrɛ bɛ sina k'a fɔ karisa a tɛ foyi dɔn ou bien a tɛ kalan kɛ i bɛ se k'a bila ka taa professionnel de la ou bien u bɛ sina k'a fɔ karisa bɛ taa niveau t'a la ka taa nin kɛ an b'a bila professionnel de la fo a bɛ kɛ sababu ye minnu yɛrɛ bɛ professionnel la olu yɛrɛ b'u yɛrɛ ye généralistes duguma i hakilina ye jumɛn de la mun de la o tɛ se ka dabila. madame n'o de fɔ n'o ye filiba de ye o de kama ne b'aw fɔ aw ka nin émission in na comme a y'a daminɛ an ye dɔ kɛ mais je crois k'a kan ka continuer quoi sabula émission in kɔfɛla la mɔgɔ caman kumana ne yɛrɛ fɛ o ko tiɲɛ la olu tun tɛ danfaraba ni ɲɔgɔn cɛ ne bon n bɛ min fɔ o ye fili kuma de ye maa minnu b'a fɔ f'i ka taa kalan jamujanba kɛ mais maa caman fana bɛ yen u bɛ taa kalan jamujanba kɛ madame u bɛ dan sira la koyi n'o de fɔ jamana i bɛ taa kalan n ye exemple min di n'i y'a ye i bɛ taa kalan jamujanba ye k'i bɛna kɛ juge ye i bɛna kɛ comptable ye bi yɛrɛ technologie de bɛ ka na avancer cogo min na laban na yɛrɛ e ka comptable ko tɛna dɔgɔya de donc ne hakili la o ye fɛn min ni parents d'élèves de kan ka lafaamuya o la soit n ka recommandation la min na fɔ soit gouvernement yɛrɛ ka système dɔ sigi i n'a fɔ Suisse je crois Suisse olu b'a kɛ cogo min na le Japon olu b'a kɛ cogo min na san o san n'u ka bon n b'a ta i n'a fɔ DEF mɔgɔw b'a dɔn o cogo de la ni DEF kɛra yɔrɔ an ta lycée la donc yɔrɔ la gouvernement bɛ commission de bɛ yen spécialement donc o de b'a lajɛ k'a fɔ munna ou bien ni san duuru in kɔnɔ jamana mago bɛ technicien de la dans le secteur agricole jamana mago bɛ expert de la dans le secteur minier donc u b'o de ta sisan yanni DEF kow ka ban pewu i hakili man di o i hakili ka di o ni o commission y'a ka baara kɛ k'a fɔ jamana mago kan ka jɔ expert 50,000 de la nin domaine na donc u bɛ na les taux de réussite là o bɛ fila u b'a tila u bɛ jamana ka besoin c'est-à-dire capital humain u b'o bɔ a la a tɔ u b'a bila ka taa ni min ka di min o bɛ t'o la mais jamana kɛni ta ni jamana mago bɛ technicien de la ou bien jamana mago bɛ sisan o technicien b'a la en même temps ni min ka di i b'o kɛ k'i to technicien exactement o de fana ye Pays-Bas ni Allemagne b'o cogo la de bon pour finir avec l'Allemagne aussi Allemagne fana dɔn i ɲɛ b'a la olu ka société bɛ fan bɛɛ donc c'est très difficile i k'a ye k'a fɔ ko chômage kɛra Allemagne ni Pays-Bas ninnu fo ka na gouvernement social kɛ i t'o ye kama parce que ni système b'u bolo quoi chaque fois jamana maîtriser b'u bolo donc san o san u b'a lajɛ a hakilina ye
ka fɛn min ye sɛnɛ ta fan fɛ ou bien bayɛlɛmali ta fan fɛ an hakili la ye ka technicien ba tan de bila o la donc ni défi sera n'u ye examen kɛ dɔrɔn o y'a sɔrɔ donni bɛ gouvernement bolo quoi donc a bɛna dɔrɔn ka diffuser ni maa 500 n'o de passera défi la donc ni jamana mako bɛ maa 300 de la u bɛ maa 300 in ta ka t'o bila o baara la donc le reste là vous choisissez ce que vous voulez. Voilà. Justement, le gouvernance, vision de deux quoi. Voilà. Et Amélie de Salah Kanouara, il y a Hakimata, Namsaka, Jabi Bashitola. Et le sera Bamanakano, Bukonaton Saba, Bioton Kili, Bioron Shiki, Bionaton Fla. Often Hakinata, Jumana Kanda Huka, Nudi, Anarika for a enseignement général, ni Sanfa Kalan, so jama de ka ca an kelen ka ba dori la ka tɛmɛ professionnel kan ni o baara dege kalan ye mun nana n'o ye fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka sɔrɔ walasa baara kalan fana a fɛnɛ ka don ba la an mago bɛ fɛn minnu na an bɛ don min na ko bi an bɛ se k'olu sɔrɔ an fɛnɛ bɛ se ka fɔ jamana développelen fɛ don n'a nataw la allo allo an b'a fɔ kanubagaw ye n'an y'an wele n'an b'a sɔrɔ aw kana décourager aw ka timinanja n'a y'a sɔrɔ fɛnɛ to ka hakɛ to aw bɛ mɔgɔ telew la aw k'u faga walasa an bɛ se ka kumakanw bɛ ka ɲɛ cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu yɛrɛ bɛ professionnel la an mago b'u la kosɛbɛ u ka weleliw kɛ k'u hakilinataw di ani u ka kalan taabolo bɛ cogo min na bari an b'a ye professionnel an b'a mɛn ten tɔ nka a caman bɛ yen nɔ a kalanw bɛ kɛ i n'a fɔ général bɛ kɛ cogo min pratique ka dɔgɔ allo allo aw kana décourager aw timinanja wele la n'a y'a sɔrɔ fɛnɛ k'aw mabɔ tele la walima k'u faga walasa an bɛ se ka kumakanw mɛn ka ɲɛ cogo min na allo an b'a ye k'a fɔ ka o kalan minnu bɛ kɛ a baara dege a nafa a baara dege ka dɔgɔ hakɛ to i k'i mabɔ tele la allo aw kana décourager aw timinanja wele la n'an b'a sɔrɔ aw timinanja n'a y'a sɔrɔ fɛnɛ a bɛ hakɛ to aw mabɔ telew la walima k'u faga walasa an bɛ se ka kumakanw mɛn ka ɲɛ allo allo i tɔgɔ ni jamu ka wele ka bɔ min hakɛ to i k'i mabɔ tele la allo ça va alhamdulillah tɔgɔ ni jamu duman ka wele ka bɔ min aw bɛ di i hakilina jumɛn jamukan da kun kan ne fa voilà no aha voilà sisan n y'a faamuya aha professionnel ko aha ne ka nin nafa kan ka don o de la kosɛbɛ mais aha kana kɛ enseignement professionnel fana allo a kana kɛ a bɛɛ ka kɛ Bamakɔ yen nɔ dɛ a dɔw ka na région kɔnɔ aha kosɛbɛ n bɛ min fɔ par exemple ne ka enseignement professionnel min bɛ yan i ye CNDC min bɛ ka yan aha professeur caman de bɛ yen nɔ u man kelen bɛ yan nɔ tuma dɔw f'u bɛ taa u bɛna taa dugu kɔnɔ ka na cours kɛ yen nɔ kosɛbɛ donc gouvernement ka ma filɛ ka ISP ninnu k'a caya min kɛra professeur par exemple professeur bɛ 18 heures de kɛ par semaine n'u bɛ Bamakɔ o 18 heures bɛ ka répartir ni école ka ca u ni ɲɔgɔn cɛ mais yan nɔ professeur ntanya yɛrɛ bɛ yan nɔ maintenant mɔgɔ min ye kalan kɛ sur le tas ani mɔgɔ min passera école la ka fɛn kalan n'i bɛ ka mɔgɔ la kalan école la a ka gɛlɛn o problème bɛ yan nɔ les anciens qui sont de formation enseignant et les ouvriers qui sont des maîtres artisans ou bien maîtres ouvriers c'est kelen ye n'u bɛ mɔgɔ la a fɛn na c'est vrai pratique ye formation professionnelle fɛn bɛɛ mais il y a la division intellectuelle aussi bɛɛ la gouvernement ka accent bila enseignement professionnel ka mɛ k'a caya région kɔnɔ la ni ko tun ye fɛn régional ni tɛ fila saba mana sɔrɔ a nɔ spécialité profession ka na parce que tɛ chômé n'i nana n'i ye ko kelen dɔrɔn ka yan nɔ maintenant e bɛ chômé quoi parce que e ka 18 heures n'o bɔra la par semaine i tɛna cours wɛrɛ sɔrɔ o la de spécialité caman tɛ Bamakɔ o mɔgɔw tɛ sɔn ka na ka yan voilà merci bien. merci beaucoup an b'i fo. a bɛ ka n'a lamini bɛɛ lajɛlen fɔ an balimakɛ tɔgɔ la i ka hakilina an y'a faamu allo an y'o de fɔ bɛɛ bɛ se k'i hakilina di ni ɲininkali bɛ minnu bolo k'a kɛ fana allo allo
ito ka ni jam ka wala ka ben aw kana décourager lama sorati min jawililla allo ton ma jam duma ka wala ka ben ani kan wo te ka no soro khanya mo ha ke tuni ka fe allo ton ma jam duma ka wala ka ben Ibrahim Khani andi fo ya ke lodge me ben kan da ke ka Ibrahim abo kana ni ke mo ta Ibrahim ina e jarani réseau manoho ambe hagato ninga kan bo fa ko timina ja allo allo ambe de fo wala de ko de ci aw timina jawilillah allo allo min be ka wele ni te kan soro ko na décourager aw timina ja min ya soro fene abe hakata to ko mo tinula allo allo abi na fo réseau kuma no ko allo ito ni jam ka wele ga ben ambe hit kan bo fu abu be ka wele allo ami kan ba kele kan abla be fu mi ya wele no ma sura yi na so abe fu le no wakati corona anute allo ani bo te guri ana segna la min be fe to la ya kila jme jam ka da kun ka réseau te ka so ami be fe ka be wele mando allo allo ambe bi appel joya ka sabu ke ani kan ba te ka no so ka nyambe haketo ni bilibili ba ka ya ofe o kum kon nana alsa ani monsieur fabito no bulu e bulu ngali ko kum kon nana anya yi ga fo do yi ke aliya yi ga fo karngare ni la région et para professionnel akanga cha région kono na yere la bal de chama buka ibse ka jumo fo kum kon nana. Très bien, madame, je crois que un premier auditeur il a très bien compris. D'ailleurs, il a donné aucune recommandation. C'est-à-dire, j'avais à proposer à ce que vraiment l'enseignement professionnel soit décentralisé, c'est-à-dire soit diversifié, mais à ta raison, quoi. Et on a fait le président Ibala Munke, à un lycée Mougan Woro Moufoka Bajo, Fouli à Kohanga Dama. Moi, je suis vrai. Ni abina hakina wolota o fana bega ke lycée professionnel mais aga ke lycée de joro en fonction de la pourcentage de la raison. Par exemple kai école mini au sika jouer mais ça la tchera kuma bono fait. Par exemple nyonombe école agro pastoral de sika jouer office Niger ni école de umbe kalama ni école kelenge o beta office kono au lieu de faire entrepreneur baoui au lieu kama adamne na anya défini un modèle mido ça trait à l'apprentissage pratique technique et opérationnel comme il fait mon don ka famia au mana il rebena au baraka sana ti opérationnel au fana au be talike auto emploi ka madame misal la sigaso école pastorale de sekata yam fe fana misal la buguni école le min do fana sekaki misalla gawo aleni menakamu olu be se ka je école la artisanat be se ka yorom na ami ba do bahamana be no golo be no tout ça là donc on peut développer l'artisanat là-bas donc jamana ni école so ke jamana yoro la yoro ni qui répond à la potentialité de la raison au Koberesi maintenant gaw mun bo gaw kana école artisanat kiano ou mun bo kay kana mun kiano c'est pas la peine école le minde
Sadio la bino, zone minière bino. Donc école donc ou quoi kala à pratiquer. Donc non seulement avec deux déplacements baina. Flanana avec ça oui école donc oui famille sur le carton ou faut nous bon qu'à faire. C'est vrai. Ou bien tu vas sur le tout bon nous faire. On est quand même maintenant faut ailleurs une décentralisation. Il faut vraiment qu'on continue avec la décentralisation dans le domaine éducatif aussi. Madame, un petit exemple d'autre. C'est exemple, sincèrement, ni le comment me fait quand exemple comme nous, il rebelle la à Madame, il a un coup igolo, nama seromana. Nous qui va la seroma, be fara. Mais à qui là? Au moins c'est yodola. Anticipe quand il est blanc, on a classifié maintenant le pays selon leur niveau de développement. Les pays développés, les pays sous-développés, les pays émergents, les pays en voie de développement. Au fond, en voie de développement. Donc, il y a déterminé, et il y a 7 continents dans le monde. 7e continent, Antarctique, n'est-ce pas? Antarctique, masculinité armante moga dalite nga mais samosa mogo bitaye no pays jamana ban Italie ni Ebisu ni Américain ani Allemand bekele no waron no ta ko ya basi o mo ngi mara ibodo la recherche scientifique o bitadro ka ta doni ni no parce que yi mo masculinité ya je fait de bien santé na no o be clé woro de clé kala woro de ke o be sous la o be kala woro ke o be clé là donc madame est-ce que amunu matlana ana dumuni ni no am se ka ko meta fengi ni woro la amano donc angano ça me ça yere ma fiana jamana ba munu de ka woro la o clé la fin do la donc am matla fin do la fu amna to fono am Antarctique redme office du Niger Sadio Lamine Lulumine ani ñunu kolon kon nana o de am Antarctique yi do am fa na taye no di amana dem sonu bla o be Sénégal anke ko to Sénégal na théoriquement o ta pratique do no kara madame ibaye fin chama me bo chômage donc o ki nga recommandation do ni tiero photo bon madame si vous permettez do rebe no kushi do refana bi no bon la clé bolondo ko o fana couche c'est une couche importante na clé no wala bla choko do la o juma les enfants talibés oui parce que jamana kono ni couche do be no ni akaranga de on fana tega mo fadro c'est un manque pour le pays. Par exemple ambe ko law ne ta fa mais ñu ta forcer ça non c'est parce que on ferait ko law mais ko law d'une autre manière eko amega école de mon classe kono o le fa mais nous te classe kono no fana école de usgreno kaduma kala de ke o du makala o dem se ni o do kala du makala nge nous clela o bitami nous clela be bi se kalma miya betici be se ko waju kala fana o donc bita so maître coranique kala ne kemawablo do no o bora duru ya kalma miya duru ke awa waju kala o bisheginu e bi kono to bitami do fembaye raison pour laquelle kosa ina are proportion de ke kadi de mama awko le secteur de l'école coranique là regorge une grande majorité donc ni a déterminé école de nous ni a déterminé ana kuchala dronta misal l'état sur le maître coranique kelme no talibé mabul avec keme flabo donc keme flay afoni ansara ko nu ankale ko nu la don choko dola ko tu ga klaina ko se ka former choko dola madame o fona femba ya femba raison pour laquelle je dis le de mon ansara no tant que ambe na kuma école ka o fona école de hay ni mo wakila ko ta école ye o fona kalando do ka ne ni fona de anga mo tabala donc oronna ona ko be nyona do ka ne mu flene ta mo bayega bayega la do fona bona o be ke chugumina o ke chugo amana soma mais o ko na famille do no tanga do amma ko botla donc cela veut dire que l'État doit fixer un regard sur cette couche là
donc k'u fana valoriser u ka kan ka don ba la cogo min na pour que u bɛ se ka jamana nafa u bɛ se sɛnɛ la u bɛ se menuisier la u bɛ se donc u bɛ se ka kalan o la k'u to ka kalan na u bɛ se ka kalan o la hakili la vraiment o ye fara n'a ye min ye école classique ta fanfɛla ye parce que ale tɛ école classique ye mais a kan ka fɔ parce que jamanadenw de don u ka kan ka organiser pour que u ka se ka jamana nafa quoi. Voilà. Surtout dans le champ de Copenhague. Bon, voilà, on est comment on a parce que c'est très bien pour un accord de l'Europe quoi. On est jamais à Seraka encadré. Abe kuchama labe. Ama faut ko kele utina kele utina bono. On continue la faire mais ni jamana Seraka à secteur encadré. Donc pour que non seulement le maître coranique mais les élèves aussi puissent devenir utile pour le pays. Voilà. Et yani an ka kuma fɛ I bɛ se ka jumɛn fɔ recommandation na kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ ka kuma dakumu kan ni o ye professionnel ni général ye o ye sanfɛ kalan fo ka taa se baaradege ma recommandation jumɛn b'i bolo walasa baaradege yɛrɛ a bɛ se ka don ba la an ka jamana kɔnɔ cogo di. D'accord min ka di ne o la o ye d'abord jamana kana tɔ k'a fɔ ko école somɔgɔw ou bien écoledenw yɛrɛ u k'a décider k'a fɔ n bɛ fɛ ka nin kɛ n bɛ fɛ ka nin fɔ bon ni ma yɔrɔ min walawala a kana kɛ dɔ kɔnɔ k'a fɔ ko an bɛna u diyagoya k'u don sira fɛ mais non jamana ye la gouvernance la gansan tɛ vision de don donc ni e ma ɲɛfɔli kɛ parents d'élèves ye ni je suis sûr qu'à 100% ni ɲɛfɔli tun bɛ ka k'u ye olu yɛrɛ bɛ faamuyali sɔrɔ a ma se k'a f'u ɲɛna k'a fɔ a y'a denw ka taa mais faamuyabaliya ni a dɔnnibaliya de don i n'a fɔ sisan nɔ ko n'i taara école professionnelle la ko e hakili de man di non donc fo ka n bɛ fɛ jamana ka mun k'o la jamana yɛrɛ fana ka c'est-à-dire a ka soit une commission mise en place une commission o commission u ka se ka parents d'élèves baara kɛ ni parents d'élèves ye ani écoledenw yɛrɛ soit maîtrise ka bila dans chaque école au maîtrise au ka na se ka o ka ɲɛfɔli kɛ chaque fois écoledenw ye fɛn min ye enseignement général ye ani enseignement professionnel ye je suis sûr à 100% ni écoledenw b'a dɔn ni école somɔgɔw b'a dɔn caman bɛ yen nɔ u bɛ taa duguma cakɛda kalanso la bon a filanan mun ye ni o kɛra jamana k'a lajɛ an ye yɔrɔ minnu fɔ i n'a fɔ office d'hygiène i n'a fɔ Lolo Sadiola o yɔrɔ ninnu jamana k'a lajɛ halisa ka basigi don olu yɔrɔ ninnu na comme ça écolesow ka na se ka jɔ yɔrɔ la o écolesow ninnu bɛ jɔ mun kama k'a da u ka sɔrɔ kan n'an ko Kayi ko sanu bɛ yen nɔ gouvernement yɛrɛ ka écolesow dɔ jɔ yen nɔ professionnel privé tɛ an b'a fɔ ko privé fana tɛ se ka jɔ privé bɛ se ka jɔ mais gouvernement yɛrɛ tɔgɔ la ça c'est une école minière de l'État du Mali. Est-ce que l'IPR est un gouvernement tɔgɔ la sanfɛ kalanso j'allais dire madame effectivement n bɛ fɛ k'o de fɔ quoi IPR Katibugu bon ni o dɔrɔn tɛ bon a bɛ se ka kɛ yen nɔ mais n ka dɔnniya ma se o ma o de kama n bɛ fɛ Katibugu ta de gouvernement ka se ka ni ɲɔgɔnnaw sɔrɔ Katibugu Kulukoro o bɛ ka ɲɛ bi o madame vous me rappelez d'ailleurs n ye conférence dɔ kɛ Katibugu la j'ai posé la question aux enfants minnu bɛ agronomie kɛ n ko aw bɛ pratique minnu kɛ bon combien d'entre vous ont pu aller visiter l'office d'hygiène ou bien o taara ɲɔnɔ ka taa kɔlɔn kɔnɔ yan nɔ madame mɔgɔ min y'a bolo kɔrɔta n b'a f'i ɲɛna o fo kun tɛ yan mais o de kama hali école professionnelle la n'an m'an jija a laban bɛ kɛ théorie kɛ yɔrɔ fana ye quoi. Voilà parce que hali an ka privé ninnu professionnel bɛ ten de. Justement. Kalan de bɛ kɛ mais pratique ka dɔgɔ a la i bɛ bɛn dɔw ye comme électricité la mais minnu bɛ taa électricité yɛrɛ ka taa a courant ko ninnu ni fɛn ninnu yɛrɛ kɛ bâtiment de ten a ka dɔgɔ. Voilà. Voilà, il fana sera une recommandation de moi. C'est-à-dire une recommandation il faut nous voir état k'a lajɛ c'est vrai que a y'a décentralisé a ye jedi mɔgɔw ma bɛɛ ka école so dayɛlɛ mais état kan k'i jija yɔrɔ la je ne suis pas contre personne mais je suis un simple citoyen donc n ka na hakili la t'a fɔ ne k'o ye cogo min na parce que den bɛɛ fana bolo donc état fana halisa a kan k'o lajɛ
au sein du ministère de l'Éducation nationale ou enseignement supérieur, ça dépend Mumba à Konyala. Les commissions font faut aux commissions Kogabla pour que aller ni école de Somo ni école de mato contact là, c'est qu'à Kola de Mumba to c'est qu'à d'enfant donc enseignement flamme la commission Warfana je propose ça au Fanakaski pour le suivi régulier des écoles professionnelles. Misalla ni fo katibugu antale yeno ni proposition do ke dem senu no obe mon kala classe kono na wo ko be doma ati de et là-bas et biga sans nanike et boni ga licence ni ga maîtrise yamo et bita kolongono do ba nyere la parce que elle mun to do ndoro daba sari bon mais nimba là nimba adi nimba yoda no anaya dan no be bo to me kle fula ko no le bo abe fleur botle nanana abe se no manasra kle ko no ma crochet ani asini bon ale mo technique de 2 ans lui c'est un praticien bon il entra en classe ko mais tu ra classe ko ta e bien mo 40 ans donc ka jatu mo donc ni dani ke dans 2 jours no kana bo kle sabana na kana fleur bo nan bon et lui doit là. Donc il a eu des papiers là. Donc le coup bon, vous ne devez pas être seulement en classe. Aure kabo, ni kalandik ni kalambana, vacances là. Mais aita office Niger là ke. Halu de wana mabla kata. Et de gombe fait gagner barange. Donc il y a des gars. Quoi ça? Donc il dit kata, il m'a ta mo mi fait ça mo kata. Ah, le ben kalay là tantôt. Mais me fait kana don franga doniaka. Moi ni de halina sur ni ntesara ni jide ni sira jine dumuni nda rasoro mesara parce que même dans la donner min so te fou je suis sûr à 100% mais pour proposition là ni ko ngo bon ay ko ngalaje il faudra des katibou non école do mbo boni ni école so mo normalement aw ka kana se ka boni coopérative akilna ni entreprise akilna taye mais aw do bo no bi aw ta barawra ngini ole ke bien Sénégal moi le c'est tout comme on a fait mais bon si ça je propose à ce que à chaque fois et on met classe kono mo ko tam mo duru mo nani mo tan aya fere mo ba ka comment il est kalanke c'était ka entreprise et ka coopérative entreprise d'aile c'était nous voilà donc ante fere mo nga ana yoro ni kolongo no ni samia bara ngata anyimun kala nato okay no pratique wallahi madame ni okay mo duro awga je foro hectare bubla otna de sol hectare diri madame andela ka simulation doke ayo ke gagne Allah ba ni madala na abe ko laba parce que ganforo agronomi bado ganforo hectare kile ni à laboratoire anima donc aucun amindi ça fait des millions hectare kile na kira tugula les agronomes ils le savent na kira tugula alors que ça hectare kile ma million trendoma o mo duru 1 million par an madame oye cause qu'on a droit na usina kara école là avantage mbeno non seulement madame awie donia soro classe ko non ultra laje tuguni je suis sûr à 100% il va soro ni remuna ni ku yi ga gombo ere to kala uta dongomo ere kana bochukoma gandi mundedu afura be chugudi iba so wonniye o ka kalanda mine agronomy na de tango ni mata terenga ubaye imagine ubaye livre ko ko ni gagne mais ni très terenga c'est ça madame mais ibina do gandi ere ni iba do et puis ibina do nya dan wakati tu o te théorie bien mais pratique ni nya dan bi les ça va à fourna mais non on est la classe tu vois semence ani développement donc dans le développement côté les flats les ça va mais ça donne de quoi les flats les ça va donc on mana le kala qu'on a les colonnes on a accroché avec ces clés moi nduma on sera développer faire développement kala donc maintenant on théoriquement mais nous le terrain ni de quoi mais madame je n'ai plus de problème nous dans la classe qu'on c'est-à-dire je deviens praticien donc toi mettons la dernière normalement dit parce que on a fait bon temps donc raison pour laquelle je propose à ce que vraiment en Antarctique
on voit que office nigérien, les zones minières, les zones agro-pastorales, ni école dɔw ma se ka t'olu visiter n'a fɔ jamanabaw bɛ taa Antarctique cogo min na ka t'u ka kow ɲɛɲini yen fɛ an ka Antarctique o ka kɛ ninnu ye wagati korona kuma kuncɛ kuma ninnu bɛ ne ka filɛbagaw ye voilà donc sisan ka foli bila o la ka foli bila jamana la jamanadenw bɛɛ lajɛlen na donc dugawu kɛ jamana bɛ lahalaya min kɔnɔ ala ka an ɲumanba kɔnɔna na ala ka jamanadenw dɛmɛ ka hakili ɲuman di jamana ɲɛmaaw ma an ka se ka an ka jamana sigi vraiment a cogo la o bɛɛ ka sabali mana bɛɛ ka tugu jamana kɔ k'i dusukun di jamana ma inshallah ala ka yɛrɛ balo amina ala k'o jaabi bɛɛ lajɛlen minɛ an b'i fo ni walawalali yɛrɛ hukumu kɔnɔ wagati kelen ka dɔgɔ nka wagati ni a taabolo don an bɛ kanubaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo ka hakɛto ɲini kɛ aw fɛ an ni aw ma se ka ɲɔgɔn sɔrɔ n b'a dɔn mɔgɔ caman tun bɛ fɛ ka ɲininkali caman kɛ an na nka réseau kɛcogoya don an b'o hakɛto ɲini k'aw fɛ ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ an ka technicien olu jɔyɔrɔba bɛ jɛmukan in na ni o ye Musa Tarawele GMT ale ni la Saka Kulibali n'a tɔ an b'u bɛɛ fo k'u bɛɛ waleɲuman dɔn ka mɛ maa minnu bɛ yen ni jɛmukan in fɔra kɔ ni aw bɛ fɛ k'a lajɛ bi 1h30 2h30 Cherifila Jabaramuso kan an bɛ kan bɛ da o ye dɔgɔkun wɛrɛ ni Ala y'o yira an na ni heure kelen in na Cherifila Jabaramuso kan aw k'a mɛn